Mali sɔrɔdasiw ye terroriste ka bolimafɛn fila tiɲɛ minnu n'u kun kɔnɔ falen don kosɛbɛ maramafɛn juguw la o kɛra Tinɛsago Kidali mara la. Mali école privée ye tile 5 baara bila yɛrɛ boloda min ni o daminɛra novembre kalo tile 20 ni a bɛ taa cɛ kun cɛ jumadon novembre kalo tile 24 san ani dire lakanabaliya kɛra sababu ye ka maa kelen kɔ o faga fo a fɛ yen maa filanan marifatigiw tunna ni o ye. Balimaw aw bisimila ka dɔ kibaru kɛnɛ kan. Kibaru fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ tɛnɛn don ye novembre kalo tile 20 ka kɛ ni Mali sɔrɔdasiw ka Kidali nali kɔfɛ n'u ka wulikajɔ bɛ sen na ka se ka lakana ani basigi ka se ka o sabati Kidali mara kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin ye bolimafɛn fila ye n'u bɛ a wele ko pick-up n'olu kun kɔnɔ falen don kosɛbɛ fɛn min ye maramafɛn jugu la. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw kɔni taara bɔ nin kan kilomɛtiri 1 bɔɲɔgɔn ɲɔgɔn na sani Tinɛsago cɛ n'o bɛ Kidali mara kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko kibaruya min sɔrɔla ka bɔ fɛn min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔso la n'o ye état major ye. O y'a jira k'a fɔ ko nin bolimafɛn fila ninnu kun bɛ u kunda dugu dɔ de kan walasa ka taa tiɲɛna walew kɛ. I b'a ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ye wulikajɔ boloda fɛn min ye kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu bɛ dugu ma fo ka taa se sanfɛ kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen nɔ olu ye dɛmɛ don ɲɔgɔn ma walasa nin mobili fila ani a kɔnɔminɛnw ka se ka olu tiɲɛ. Mobili minnu kɔnɔminɛnw kun bɛ tali kɛ fɛn min ye marifakisɛw fo ka taa se mugujuguw ma. Ni kɔni maramafɛn fila minnu tiɲɛnen filɛ nin ye fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw fɛ o kɔni bɛ a jira k'a fɔ ko fɛn min ye cikan kɔni don n'o o ye ka ɲɛsin fɛn min ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ma k'a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ka wulikajɔ kɔni o bɛna to sen na walasa u mana kɛ fan o fan ka se ka u yɔrɔ ɲini ka se ka tiɲɛni ka se ka kasara ka se ka o don cogo min na. I b'a ye k'a fɔ ko nin tiɲɛni min filɛ ka kɛ ni o ye bolimafɛn fila ni a kɔnɔ kun falen don fɛn min ye maramafɛn juguw la ko nin bɛna kɛ kasaraba de ye fɛn min ye terroriste kun sabula a bɛna kɛ sababu ye ka camanba de bɔ u ka kɛlɛkɛminɛnw na wa ka caman bɔ fɛnɛ u ka waleya cɛjugu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen na. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye halisa Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔso o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali armée kɔni ko a bɛna to wulikajɔ la walasa fɛn min ye adamadenw n'u bolofɛnw olu ka se ka lakana cogo min na ani jamana ka fanga n'a ka sariya ka se ka segin ka na fɛn min ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. Kibaruya filanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ Mali école privée kan. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye tɛnɛn don ye novembre kalo tile 20 fɛn min ye tile 5 baara bila ye Mali école privée u ye o boloda tuguni min ni o bɛ taa bɛn heure 100 ani heure 20 ma n'o o bɛ bɛn novembre kalo tile 20 fo ka taa se jumadon novembre kalo tile 24 ma. Lafasali jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u bɛ a wele ko groupement des associations des promoteurs d'écoles privées agréées du Mali olu ye lajɛba de kɛ lajɛ min ni o kɛra civil don novembre kalo tile 18 ni o kɛra bibliothèque nationale la. I b'a k'a fɔ ko nin lajɛ in kɛnɛ kan fɛn min ye école privée tigiw ye u camanba bɔra kosɛbɛ ka nin kɛnɛ in lasɔrɔ. Kɛnɛ in kan u ye lasew caman kɛ lase min kɔnɔna la u kumara kosɛbɛ sigikafɔ min ni o tɛmɛna u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ani u ka kɛlɛ taabolo. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye assemblée générale kɔni o kɔni bɛnna kan k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye grève min ni u bɔra la dɔgɔkun tɛmɛnen ko ka segin grève in kan n'o bɛ tali kɛ tile 5 la tuguni n'o b'a daminɛ novembre kalo tile 20 fo ka taa a kuncɛ a novembre kalo tile 24 na o bɛ kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. Fasiri sɛbɛn b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin baarabila min ni a bɛ ka kɛ école privée ka hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ kɛ waati la waati min na fɛn min ye ministre min ni ale ka ca bɛnnen don kalanko ma ni o ye docteur Amadou Sy ye ale kun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana gouvernement k'u kɔni bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen boloda walasa fɛn min ye nin gɛlɛya ye cogo bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na nka ko a ɲɛ b'a la k'a fɔ ko fɛn min ye école privée tigiw ka nin grève min filɛ ka boloda ko a ye a dabali ban. O tɛnɛn kelen na min bɛnna novembre kalo tile 20 ma i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ministre ni ale ka ca bɛnnen don kalanko ma ale kɔni ye wele bila halisa école privée tigiw ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sigikafɔ ye k'u ka segin ka na o ma ko sabula nin baarabila min ni a bɛ ka kɛ ko a bɛ ka kɛ dankari belebeleba de ye fɛn min ye denmisɛnninw ka kalan n'u ka siniɲɛsigi la ko hukumu kɔnɔna la fɛn min ye ale ka département kɔni ni o ye a ka ministreso ye ko école privée tigiw ka fɛɛrɛ kɛ ka gɛrɛ olu la u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya walasa nin gɛlɛya in bɛ se ka fura sɔrɔ cogo min na. Kibaruya laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ lakanabaliya min ni o ɲɔ bɛ ka ɲa nin waati in na fɛn min ye san ani direkaw fɛ yen nɔ. I b'a k'a fɔ ko kibaruya min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye tɛnɛn don ye novembre kalo tile 20 nin ye maa dɔ ye cɛlaka don min si ni a bɛ taa san 40 bɔɲɔgɔnko la ale kɔni taara ka taa faga fo a fɛ yen nɔ ni o kɛra dugukila nɛgɛ kaɲa 2 waati ninnu na o kɛra maaw fɛ maa minnu n'u suguya ma se k'a dɔn o kɛra dugu la dugu min n'u bɛ a wele ko Dobo ni ale bɛ Benin na commune rurale kɔnɔna la ni o fana bɛ Tomiya cercle kɔnɔna la. Fasiri sɛbɛn b'a jira k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu min ni o bɛ tali kɛ maafa la ko o kɛra waati la waati min fɛnɛ la fɛn min ye mugujugu kɔni ni jatigɛwale tigilamɔgɔw b'o don dugu jukɔrɔ ko o pɛrɛn i b'a ye k'a fɔ ko o fɛnɛ yera fɛn min ye gidɔrɔnda la n'o kɛra dugu dɔ la dugu min n'u bɛ wele ko Benin na ani Mandiakou ni ɲɔgɔn cɛ. Halisa o lakanabaliya kɔnɔna la i kɔni b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye direkaw fɛ yen nɔ ni o bɛ ka taa jamana kɔrɔnfɛla la i b'a ye k'a fɔ nin ye école karamɔgɔ ye min ni ale bɛ kalan kɛ fɛn min ye Doekire ye ale kɔni fɛn min ye marifatigiw ye o kɔni taara ka taa tɛgɛ d'ale kan o kɛra depuis fɛn min ye septembre tile 19 n'u o bɛnna sugudonya dɔ ma i b'a ye k'a fɔ ko tɛgɛ dara nin école karamɔgɔ in kan ka taa ni a ye
an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye a baarakɛɲɔgɔn tɔw kɔni ye k'u kɔni bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don fo ka taa se duguladenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don depuis a taara fo ka n'a bila sisan a kibaruya o ma se ka dɔn. Balimaw, nin bɛ danse kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.